Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye tɛnɛndon ye, juin kalo tile 20, san 2022. Bi an bɛna kibaruya min lase aw ma, o de ye Mali foroba cakɛyɔrɔ min bɛ yen, ni o ka baara ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ jikow ma. O kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Bamako ko foraziw bɛ ka sen kunfɛ cogoya min na, ko fu bɛna siri o ko dan na. Kibaruya min sera a ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali foroba cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ, ni an k'o ma ko Direction nationale de l'hydraulique, o ɲɛmaa, ni o ye Juro Bokum ye, ale kɔni ye wele kɔni bila. Ale ye kunnafoniya dɔw di ka yɛrɛ k'a fɔ ko Bamako kɔnɔna la, ale ni a lamini yɛrɛ fɛnɛ, ko foraziw bɛ ka sen sen fan bɛɛ, ko u bɛ ka kɛ. Ale ka kuma kɔnɔna la, ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko forazi kɔni man ka sen kunfɛ ten, ko nka ko nin waati laban ninnu na, a yɛrɛlen don k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ ka forazi se a kunfɛ, ko n'i ma ɲɛ forazi kɔni senni kɔ, ko i kɔni bɛ se baara in a ɲɛdɔnna ŋanaw kɔni ma, ni olu yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye service technique ale ni direction régionale minnu kɔni ka baara ɲɛsilen don forazi senni ma. Ko ni i sera olu ma, olu kɔni fɛnɛ bɛ jateminɛw kɔni dɔw de kɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ni i ka forazi a bɛ se ka se o yɔrɔ in na, n'o y'a sɔrɔ ni a tɛ se ka se o yɔrɔ in kɔni fɛnɛ la. Ko mɔgɔw kɔni bɛ ka foraziw kɔni caman caman sen, ko kɔlɔlɔba kɔni de bɛ se ka k'a la, ko sabula ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ, olu ka forazi jiw o tɛ bɔ ni ji ɲuman yɛrɛ ye, ko wa o bɛ se ka bana caman kɔni lase o ji minbagaw ma. Ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ fɛnɛ, ko a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye, ɲɛgɛnjiw olu kɔni bɛ jigin forazi ji ninnu kɔnɔ fo ka taa se jinɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ fɛnɛ ma, ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ni ka dugudenw kɔni bana. O hukumu kɔnɔna la, a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko foroba cakɛla dɔw wɛrɛ, ko olu kɔni bɛ ka labɛn walasa cogoya min na olu bɛna wuli ka jateminɛ kɛ nin forazi jiko ninnu na, ko ni olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko police des eaux, ni o ye polisi ye minnu ka baara bɛ na ɲɛsin ji koɲa ɲɛdɔnni ma. A tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko SOMAGEP, ko o kɔni bɛ wulikajɔ caman na walasa cogoya min na a kɔni bɛ se ka jiw kɔni caman dilan ni ka u di dugudenw kɔni ma. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.